Juma tɛmɛnen bɔlɔlɔsiraw sanfɛ maliden caman bɔra kalama k'a fɔ ko mun kɔni ye haki ye n'ale ka baara ɲɛsinnen don kunnafonidisow olu kɔni olu kɔlɔsili ni u ka baaraw o bilasirali ma k'u ye sɛbɛn bɔ k'a di Joliba TV mɔgɔw ma sɛbɛn min kɔnɔna la u b'a yira k'a fɔ ko Joliba TV kɔni k'u ka baaraw ko olu bɛ jɔ Novembre kalo tile 26 o nata n'o ye tarata don ye. Amadu Kojo n'ale kunnafonidila ye ale bɔlen kɔ nin kunnafoni kalama a bɛ a da don a la a ko nana cogo min na ani ale yɛrɛ hakilinata o ye mun ye a kan. A kɔni an dabali ban parce que dɔ de welela débat senfɛ donc a kumana en tant que mɔgɔkɔrɔba don donc a ye kuma min fɔ a tigi de kan ka jɔ n'a a kuma kɔlɔlɔ ye mais Joliba y'a ka baara de kɛ baara min ye kunnafonidi baara ye ka débat organiser mais o sababu la k'a fɔ ko téléso bɛ taa datugu ou bien k'a ka licence minɛ a la donc a kɔni ma bɛn anw ma a ma diya n ye surtout a y'an dabali ban donc an ka bɔ nin kɔnɔ autorités k'a lajɛ k'a fɔ ko u ka décision min ta u ka segin u kɔ. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen kunnafonidila wɛrɛ min bɛ yen n'o ye Madi Hawa Kebe ye ale y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya min bɛ Mali kan a fanba o ye kunnafoni kolon o carilen ni kunnafonidiso ɲumanw olu datuguna mun ye kunnafoni kolon ye olu bɛ sira sɔrɔ o la ale bolo a ka kan sigikafɔ o ka sɔrɔ a ko la halisa. Joliba TV ka nin fɛ k'a fɔ ko ka a ka fɛn minɛ a la anw ye kunnafonidilaw de ye a man di an ye ka da mun kan parce que n'a bɔra Joliba TV yɔrɔ la jɔn b'a dɔn ko turu bɛ se an fana ma an t'o dɔn donc an ka laɲini fɛn min bi ye o ye vraiment jamana ɲɛmaaw jamana marabagaw hali bi u k'u bolo da u dusu kan k'a lajɛ fɛn min ni a jɛngɛnna u k'a essayer ka o latilen jamana tɛ se ka taa kunnafoni kɔ dɛ an b'a fɔ an ka zandaw kɔnɔ ko la presse c'est les 4 pouvoirs et ni 4 pouvoirs dɔn bɛɛ mako de bɛ anw na jamana sinsin bere dɔ de ye c'est à dire que kunnafonidi ye ni kunnafoni ɲuman ma di kunnafoni jugu o bɛ hadamaden a b'i kunnasiri de o de k'a k'i kunnafoni a b'i kunnasiri de donc an bɛ min ɲini gouvernement fɛ hali bi u k'u bolo da u dusu kan Joliba TV vraiment a ka licence ko in o ka dabila. Maliden minnu n'olu bɛ kunnafoni lamɛn ni kunnafonidiso kofɔlen ninnu na u y'a yira k'a fɔ ko min kelen filɛ nin ye k'a tɛ kunnafonidiso ko o datugu kun ko a tɛ o bɔ sabula olu yɛrɛ fɛ dɔw bɛ yen olu bɛ fɛn fɔ mun ka jugu ni ye nka fɛn tɛ kɛ olu la Aliyu Sigi. A bɛ fɔ cogoya min na démocratie la kunnafonidilaw bɛ a bɛ fɔ min ma ko 4e pouvoir démocratie kɔnɔna la kunnafonidilaw ye o de ye ka mɔgɔ ka kunnafonidila ka sɛbɛn minɛ a la ne bolo o tɛ ko ɲɛnama ye ni ka sɔrɔ erreur kɛra a bɛ se ka erreur in bɛ se ka corriger cogoya min na déjà papier de b'a la sariya de b'a la sariya ye min fɔ ni ka sɔrɔ o bɛ se ka taa o de sira fɛ a bɛ se ka kɛ u bɛ suspend ou bien a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ bɛ kɛ mais ka dɔ ka fɛn minɛ a la alors que au même moment mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen minnu bɛ fɛn fɔ la ne bolo sariya bɛ yen bɛɛ de kama sariya man ka ɲɛsin maakulu dɔ ma ka maakulu dɔ to yen a bɛ na ni fitinɛ ye jamana kɔnɔ an bɛɛ bɛ Joliba suit cogoya dɔ la ou bien cogoya wɛrɛ la n'i ma bɛn n'u ka émission directive ye i bɛ bɛn ni u ka politique émission ye ou bien i yɛrɛ sigilen ni aw bɛ gɛrɛnw na aw b'a kumaw fɔ ne hakili la bɛɛ bɛ fanga de dɛmɛ parce que ni mɔgɔw tora yen u k'u da de a ma ɲi fanga yɛrɛ ma. Walasa ka nin ko in yɛrɛ kɔni ka ale kungun na a ɲɛɲɛ ko bɔ ɲɔgɔn na kunnafonidilaw olu ka kulu minnu bɛ o ɲɛmaw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ɲɛmaya o tun bɛ Banjugu Dante bolo n'ale ye kunnafonidilaw yɛrɛ ka so o ɲɛmaba ye o la u bɛna fɛɛrɛ minnu tigɛ don n'a nataw la a bɛ a da dɔw la ko fɔ an ye. An bɛna an ka tɔnɲɛmɔgɔ dɔw bila ka taa haki nɔfɛ u k'u bolo d'u dusu kan sabu n'i bɛ décision ta a kɛ kun ye segin ka na k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan mais n'i k'i bɛ ko yɛrɛ dabila pewu ne hakili la ni médiaw tɛ yen haki tɛ yen n'a fɔra ni min ye min kɛ o bɛ datugu ni min ye min kɛ o bɛ datugu don dɔ i b'a bɛɛ datugu dɛ a ma dabɔ o kama donc an b'a ɲini haki fɛ a k'a bolo d'a dusu kan k'a kɛ ni ko in taabolo ye u ka n'a kɛ datuguli ni licence retirée o cɛ man ɲi fɛn o fɛn ye san 1 san 2 san 5 sɔrɔ sigida la fo ka mɔgɔw don baara la o farala o dugu laada fɛnw kan o man ka fa ten o bɛ dilan de o tɛ tiɲɛ. A yirala k'a fɔ Joliba TV ale kɔni kɔnɔna la bi maa 45 bɔɲɔgɔnko o de bɛ baara la yen Joliba TV ɲɛmaaw yɛrɛ n'olu tun bɛ lajɛrɛ in kɛnɛ kan an ko an bɛ kuma galama tɛngu la nka u ma sɔn ka kuma u ko k'olu kɔni bɛ to kunnafonidilaw ka soba n'u bɛnna mun kan k'olu bɛ to o kɔ Mohamed Daɲo ko VOA Bambara tɔgɔ la
ka bɔ Bamako.